Ay, mais loolu fa sax est-ce que waroo ko Uko changu atlesia nyefo moni mo ba de nyefo santé clair Pushing oh ini double bar bukan ini double bar Kampus fana? Na fama. Agak coba deh. Iya deh, Fani. Ibu fama boleh lima deh. Hah? Ah, tu kan fama boleh lima tasa. Di Fani. Oh ya, agak coba deh. Furu yang terutin ini. Domoro ni karte. Ha? Karte bane shi fiyo. T'inquiète pas. T'inquiète pas. Ça va, je vais gérer. Je vais gérer la relation. Ok, donc à marketing. Ciao, ciao. Herbarga. Aí? Ranzela. Aí eu tenho. Herbarga. Moshi. Moshi wa? La belle. Pour changer mais muso de filɛ nin ye depuis sɔgɔma ala de ye sɔgɔma a ye fini min don a kelen na n'o de ye fo wula. E nana cɛ kɛnɛsigi ko t'a la. Kɛnɛsigi u bɛ siran ka ɲɛ koyi. Ayi o kɔni denwuli ma kɛ foyi de.
sɛbɛnni balo Mɔgɔw bɛ sɛgɛn koyi. dagawuli o bɛɛ kɔfɛ de hali jeli sɔnni jeli muso ye so de wele k'a wele muso ma se hali 200 bɔ ka d'a ma. Ayi Dagawuli e fana nka ne bɛ dɔn cogo min na e tun bɛ wuli ka muso ka so lajigi sa. I bɛ ne dɔn ne dɔnnen don sigida in na o la ne tɛ taga ɲɛ. Dale ko ma dora dɔn ni ti danga na ba kala ma dɛ n'a sɔrɔ e bɛ kamera tigɛ la ni min fɔ sa taga n yɛrɛ yira olu la ni muso tun y'a ne fɔ ka lebu ka label fɔ ne ko lebu yɛrɛ kibaruya en parlant de lui là sigira a b'a fɔlɔ ko ne bɛna girinya telefɔni in kan ka dɔ ka weleli in na ma foyi yɛlɛ fɔlɔ n tɛ ne b'i dɔn sa Label ni ye siyɛn joli b'i wele i tɛ k'a ta ni ye siyɛn joli ye fɛn min t'i wele tuguni dès que ye n ka message sɔrɔ tu as 5 minutes n'o 5 minutes tɛmɛna i bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka to yen n tɛ se e bɛ ne de b'o dɔn sa i bɛ cogo di tu as 5 minutes dès que ye n ka message sɔrɔ i b'a kɛ cɛ min na ne tɛ. Kanula lebo lamnel devia. Nti lamne. E kun bɛ min? Han? Label e kun bɛ min? Foli ye juru ye dɛ. N ko nti lamne. Jago ye lamneli ya. E bɔra so kɔnɔ kabini waati jumɛn? Han? O kɔni kuma man jan sa lebo. Kuma tuma man jan et puis i bɛ ka wele téléphone na combien d'appels i tɛ ka ta? E ne wele. Ne m'o ye dɛ. Ayi mi wele. Ni worondo de. N tɛ manamana ko yɛrɛ daminɛ de ya. Han? Ne ko e bɛ mun ko kura de la de e k'a fɔ ne bɛ mun ko de la. Ni taara n terimuso de fɛ yen. I terimuso jumɛn? N daga wuli. Sira. Sira kɛ. E bɛ taa sira fɛ ne k'e wele ka dɛsɛ ka téléphone ta. O tɛ manamana ko yɛrɛ dama ya. Di hakili sigi. Label bɛ kuma kelen f'i ye a bɛ ni ala cɛ ni m'e yɛrɛ kɔlɔsi ne bɛ n couleur wɛrɛ yir'e la. E ɲɛna ko i bɛ lebo min dɔn e tɛ ne dɔn. I bɛ n tɔgɔ de dɔn i tɛ n jamu dɔn n bɛ na n couleur yɛrɛ yir'e la. Ni manamana ko min daminɛtɔ la filɛ. Ne kunkolo tɛ chauffer ne ka journée chargée la bi ne bɛ taga reposer. Ne ka journée chargée wa? N sɛgɛnnen ba don fo ka taga reposer. Labɛn e sɛgɛnnen ne tun bɛ mun na? Han? E tun bɛ mun na? Ka sɛgɛn? I m'a fɔ sira fɛ yan? A caman t'o la. Oui, allô? Sira non, ça ne va pas. Eh bien, mi. Mako de bila, c'est urgent. Nan soro sous 100. Non, Aïssa, il est tu l'oublie, quand il soro sous 20. Mako de bila. Elle la belle ne m'a yéré la bin à la tché. Eh bien, il est ténébreux.
Oui, entrez. Anna. Sira. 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 Il te me donné le concours de la sang. La belle de bois depuis à la dame m'a dit taille. Ou est-ce que le téléphone n'a qu'à décès à tirer téléphone ta. La belle de concours de la sang. Ou on a un téléphone qui dame de souverain. C'est la air flagué téléphone là. On a d'aller me souverain la belle de téléphone qui là. Ah oui, salon on a la belle de téléphone qui là. Ne va m'adorer donc. C'est la mère de la belle de caméra tigre là. Gana sur Eva Kalama pour la belle de caméra tigre là. Emma fait un fond nene. Nimbora Kalama Dieu Domodo. Ah fla beni fla tigre. Eh le beau. C'est quoi ton fond nene? A date où d'aller à la belle fille. Donc on corrige de Kalama. La belle de ta fille a mis gamé boroke. Mon caméra tigre. Il a mis mon là. Le beau bisigi maine. Bisigilité. Bisigi maine le beau. La belle changera. Le boy ha glisi gene ko en fe koy muso furle meta mun kamele tige ke tukuni muso furle ba million kele te dugu na kamele tiga o traiteur muso ni do gawlite so ma kana dala I dalenta ko kan o jugu galo ne ngi dalenta ko kan adunga ci da kana ke chende e ka sabali doro ni so go doro ne fe I sabali gi bolle du suga ni ko entani hakilere lebo so le mo la so nare e sa ne wala ga bonga so kana to di urgence la ka foko la belle be ka ni te urgent ay pour moi ko re ay shoku da kesra ay samo ni côté urgent non le ko sabali sa amuna mata so ne fe shengili mi me ne fe ne afeo le ne ta yala ka ta ni ne fe to do to ne mais et la ka dagawle ne ya abi so ne ne comment dagawle mi me ne fe no fe bi se kata donc ya ko mi ka wuli kata merci pas de quoi akwa ci dale ni ni ko kera chen chen dongodo ne be mfasi wera ira ola Akira chokoi. Ni ndugu kila ina kaboka na ikilenga ni sigi anta. Ha? Libo. Alsa ko kile mbesena. O sera baye te sare. Sibaro mimbia. Ibini yere toro fu. Tusuka sibini faka fu. Muno kumbe kulongere la. me kulonga de la e me kulonga de la ni appel ta banyu an boli banyu iwara ko yemia aw cewta don ka fo aw muso be digumina na waka appelu na waka boli bawla ne ni bege ke ndagane fuy ni ta yoro kele mina na way sira fi intermuso eni sira bede kele aw fla bede ta fle kele ne la imadanal sala ali ga kuma bara Libu, anga kere ko. Tetu isigorole. Tetu isigorole. Anga finya na. Appel ban nge. Kulu sabel ntme ko ngere la. Ntme ki feki shifleri. Ka yire la ire ka fo vraiment ibe to ka koni mun keke. Abi tigini la, be tigini sona. Mfini fe ka doni. Na soro la ni ne ni ke abi na mingele bule. Ne ref mi nyinga nimisa parce que abi ibanana, ha? Itiga dumini ke ala jesa kum bigi negen mane pege velet memi sira fege sira bole sira ko fone sira mo fi imadala di imada sira dala kanadi aka juma afoya na sa ne kumbiga kuni mun kene akumbiga digila ate digina to
ati digina to ne mu kuma yare jawo koro ko nyake ko kama o abutira ha desani jabe digi mo la ita la be mu ko ngare la me ga na enquête ngeno ega tabalsa dana yatia edare tenena debo mu fille mari sona mu dale mi law o ma nyini fe o dana kilinke o batonje ma nyini fe redi ha dana yin tuna iban fui te mu le boka la belle de l'autre jour il fait ça mais c'est quand on y voit il est fait qui est le bouton boule oh on est dans les flatter ça tiens do c'est ça il va ramener Mickey ou les gars là tanga du clali no hein du clali akana ki wono ki ga kuma ne bena ne la tanda re suno wale be la suno ga kuma te regarde allez beau c'est ça ça va